Bisimila Hôtel Lafia la Niko Hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye Hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan Hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafia référence do. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ
an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye. An ka kɛ i komi Mamadu. N'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ, aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la. Fasodenw, aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na. Aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Festival Grillade de Volaille neni y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin tako fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o teremaɲi a ye wili joona kana aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Chaka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale communicatif kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Badew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Kari novembre kalo tile 2 san 2025 aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma jani ale sugandili la ka se ka aw ka kunnafoniw sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔw n'aw ka baarakɛyɔrɔw n'aw ka sigidaw bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn wulada in na an b'an terikɛ fo n'o ye Garalo ye yan fo Itali. Garalo ko ne ka video dɔ bɛ réseau sanfɛ fala ye ko n k'a fɔ ko ka n jigi da ale kan. Juillet 2022 o video dɔ kɛra no k'o tigɛ ne bɛ ko n ko Mali gouvernement yɛrɛ kɔni n ko nka n k'a ka ɲi sa n ma kuma tɔ fɔ tuguni. Garalo ko n kana sira ko n k'a tɔ fɔ. Garalo nin ye 2022 video ye nka a bɛ faamu nin bɛɛ b'a diya. Fala ye ko kojugu n'a ye maa sɔrɔ i kan k'i jija cogo sugu bɛɛ la i ka kalansenw sɔrɔ a kɔnɔ i ka tataw sɔrɔ a kɔnɔ degun kɛrɛfɛla la
mun ni mun bɛ yen n'o bɛ se ka falen fala ye gɛlɛya dɔ b'anw ka jamana kɔnɔ bi gɛlɛya tɛ kunun gɛlɛya tɛ kunnasini gɛlɛya tɛ kabini an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta waati gɛlɛya don dugubaw olu jamaw ka ca kosɛbɛ dugumisɛnw ani togodaw i tɛ maa ye olu la kosɛbɛ mali yɛrɛ ta bolofaranga b'a la fala ye sabula hinɛ ni sɔrɔ bɛ yɔrɔ min mɔgɔw bɛ taa ye de mali gouvernement bɛ wari min dun san kɔnɔ fala ye 100 sarada la 75 de bɛ dun Bamako o y'a to Bamako ale jama cayara k'a daminɛ san 1960 san kana se san 2024 san ma siɲɛ 40 a cayara n'o de ye duguba kɔnɔna don bɛɛ ko n bɛna fɛn ɲini bɛɛ ko n bɛna n boloma yɛlɛma bɛɛ ko Bamako wa n'o bɛɛ kɛra Bamako fala ye an ye min y'an ka station kɔnɔnaw la o y'a la hɛrɛ ye dɛ an ye min ye nin tile 2 in na o y'a la hɛrɛ ye nka ni kow kɛra tan maaw bɛ misaliw de ta ka kow jateminɛ fala ye an ka sɔrɔkɛla dɔ ko ma ko nin ko in bɛɛ la min ye jamanadenw ye ko k'u fo hali bi sabula maaw tun miiri bɛ ko o ko la nin ko in na fala ye a caman ma se ka sen sɔrɔ dɛ nka ɲɛmaaw k'u cɛsiri u k'a lajɛ an ka dugumisɛnw an ka togodaw u ka yiriwali baaraw daminɛ ye fala ye yɔrɔ maa caman ɲagarilen don tile 2 in na ko gouvernement nana maa 824 ta baara la fala ye an b'a fɔ a tigiw ye kabini sisan aw ta tɛ tɔ ko Bamako kɔnɔna dɛ an ka marabolow yiriwali région 19 o baaraw kɛli don wa fala ye fɛn kelen fana bɛ Mali faso ka baarakɛ cakɛdaw bolo o ko in fana ye ko ye dɛ fala ye e bɛ ta sisan ko k'e bila ka taa Ɲafunge e b'a ɲini o don bɛɛ ko k'e bɔ Ɲafunge ko k'i bila Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna na e dun bɛ taa baara min kɛ o baara ɲɔgɔnna kɛbaga caman bɛ Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔ olu fana sigilen don yen e bɛ taa fara olu kan yen Ɲafunge mago bɛ aw la a tɛ sɔrɔ n y'a f'i ye ko sali na sini ne bɛ bɔ Agalɔ tuma min na 2022 coup d'état kɛlen kɔfɛ don dɔgɔtɔrɔ kelen de bɛ Agalɔ dugu bɛɛ bon n'i ye Agalɔ ta k'a lajɛ bi k'a jama jateminɛ dɔgɔtɔrɔ kelen ka dɔgɔ ye wa fala ye k'a fɔ ko hali furakɛlikɛla dɔ b'a bolo a ayi dɛ musow mana u ka tin daminɛ ale de ye dɔgɔtɔrɔ ye cɛw ka kunkolodimi ale de ye dɔgɔtɔrɔ ye mɔgɔw ka opereli ale de ye dɔgɔtɔrɔ ye mɔgɔw suturali ale de ye dɔgɔtɔrɔ ye i donda i bɔtɔ fɛn o fɛn bɛ kɛ ale kelen de bɛ a bɛɛ kɛ mɔgɔ sugandira k'o ka taga ye fala ye u bɛɛ bannen don Bamako bi mɔgɔ min bɛ so ko faso ka baarakɛla don est-ce que gouvernement yɛrɛ b'a da dɔn jama ka ca dɛ maa joli bɛ baara kɛ arajo Mali yɛrɛ la fɔlɔ k'o tɛ taa baarakɛyɔrɔ bi fala ye o baarakɛyɔrɔba joli bɛ yen bi k'o baarakɛlaw fɛnw dalen don so nka u ka bolofara minnu bɛ togoda la mɔgɔw taatɔ ka taa bila yen i b'a ye an bɛ taa an somɔgɔw de wele a ye na directeur deri a ka nin décision in bɔ a ma a ka nin lasigi a kɔ o tuma na jamana bɛ se ka jɔ cogo di bɛɛ ko duguba o de la minnu bɛ k'a fɔ ko k'a lajɛ sisan ka tali kɛ mɔgɔw ka ta u ka kɛ n'u ka sigiyɔrɔw ye fala ye ne tɛ jigin u la dɛ n'i k'i tɛ taa an fɛ yen an yɛrɛ na taa an yɛrɛ fɛ yen ka taa an ka baara kɛ lala a ka ca Ala fɛ o la falenko kuma tɛna na y'o la n banna ka taa ko kuma t'o la fala ye Mali la fana i b'a ye k'a fɔ baarakɛyɔrɔw la bi fala ye a b'a fɔ minnu ma nanzarakan na ko stagiaires olu bɛ baara min kɛ minnu yɛrɛ bɛ sara ta olu t'o baara kɛ a stagiaires dɔw san 5 tɛ yɔrɔ dɔw la de a dɔw ka ca o ye marabaw kan k'a jateminɛ nin ko min kɛra Bamako tile 2 na fala ye
u k'a jateminɛ mara kamabɔli yɛrɛ hukumu kɔnɔna na dɛ baara minnu bɛ yen ni olu ni majɛ bɛ u la bi kosɛbɛ o ye marabolo cakɛda minnu bɛ yen baarakɛla minnu kan ka to kɔnɔ u ka t'olu fana bila olu kɔnɔ marabolo la région créeli tɛ problème ye o gouverneur ka n'a ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw ani baarakɛyɔrɔ minnu kan ka taa kɛnɛyako ta sira fɛ mɔgɔw ka adamadenya ko tɔbɔtɔli ta sira fɛ sɛbɛnko ta sira fɛ mairie ta sira fɛ min ye jiko ye kuranko ni fɛnw fala ye nin bɛɛ de kan ka taa marabolo bɛɛ lajɛlen na o la ni sigida yiriwara mɔgɔw ka baara kɛ bɛɛ tɛ girin ka da duguba kɔnɔna kan n'o tɛ an filɛ ka taa sira min fɛ nin ye ni sɔrɔ bɛɛ tora Bamakɔ yan mɔgɔw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan parce que an ka sɔrɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ dun yan wa min yɛrɛ ka jugu ala kana n ɲɛda projet ka fala ye n'an ye projet sɔrɔ an bɛ siège ta Bamakɔ an b'a fɔ ma k'an ka lasigidenw n'o point focal an b'olu ta tuma dɔ la olu yɛrɛ fana ye Bamakɔkaw ye fala ye i tɛ maa si ye togoda la mɔgɔw kɛrɛfɛ ko nin baara in nana a tigi bɛ yan kuda i t'o ye a bɛɛ bɛ cɛ ka na wa ni faamaw ta waati sera an b'an cɛ ka taa cogo an b'an cɛ ka segin o cogoya kelen na o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo di lakɔlɔsili jumɛn bɛ se ka ye o la donc wulada in na an ko an bɛ nin hakilina di fala ye dɔw yɛrɛ ko ni kow tora tan togo la fala ye Bamakɔ yɛrɛ laban a tɛ s'a mɔgɔw kɔrɔ yɛrɛ wa kɔlɔlɔ fɔlɔ minnu ye mun ye o ye soko ye o ye baloko ye o ye jiko ye o ye kuranko ye Bamakɔ kan ka mɔgɔ hakɛ mun ta n'ala y'an to tan cogo la a bɛ tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan o de la i ye yɔrɔ o yɔrɔ ye mɔgɔ bɛ taa bɛɛ kɛ so ye mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ kan ka sigiyɔrɔ mɔgɔ man ka sigiyɔrɔ ni kasaraw nana a degun fɔlɔw a bɛ taa n'olu mɔgɔ sugu de ye kosɛbɛ parce que a yɔrɔ ma dabɔ mɔgɔ sigiyɔrɔ kama dɔw ye ji tɛmɛsiraw ye dɔw ye fiɲɛ tɛmɛsiraw ye dɔw ye nɛgɛjuru yɛrɛ min ye énergie ka potoba ninnu tɛmɛsiraw ye nka mɔgɔw ka sira t'o si la so jɔtɔ o si tɛ jate minɛ donc baara de don hakili jagabɔ kan ka kɛ min na sabula duguba kɔnɔna bilama in a kuma ka ca dɛ fala ye kuma ka ca an ye marabolo kɔni sigi nka min ye marabolo tigiw yɛrɛ fana ye fɛn dɔ yɛrɛ bɛ fala ye m'o o fana ko association des ressortissants de Segu à Bamako Segu ka minnu sigilen don Bamakɔ wa ni Segu ko fɛn fɛn ɲɛnabɔ olu de bɛ tila ka t'o ɲɛnabɔ tuguni ressortissants de Tombouctou à Bamako olu bɛ taa bon minnu bɛ yen dun a ma nɔgɔn an ka ko dɔw to an ka togodala mɔgɔw ma an ka dugumɔgɔw ma olu fana k'o dilan dugu fan dɔw bɛ yen fala ye miliyari bɛ ta ka di olu ma i bɛ taa sɔrɔ maa ba 50 t'a dugu kɔnɔ ba 50 o t'a dugu kɔnɔ nka o wari bɛ taa min a bɛ kɛ ka mun baara kɛ a bɛ taa jɔnniw jufa kɔnɔ an ka marabolo minnu filɛ nin ye fana ni tubabuw tun bɛ na ni wari ye cogoya fana na fɔlɔ kɔrɔlen n'an tora o sira fana kan a ka gɛlɛn nka nin bɛɛ la ne bɛ segin kuma kelen de ka fala ye an ka ɲɛmaaw u k'an ka kanw don ba laban i ye nin fɛn fɛn kɛ ni calatigɛ jɛkulu ɲɛmaa dɔ ye baro kɛ kunun sɔrɔ n y'a fɔ a ɲɛna n ko u ka tubabukan fɔ ka ca kojugu n'u m'a lajɛ k'an ka kanw don ba la n'u ma kuma mɔgɔw fɛ u bɛ fɛn min mɛn la a ka gɛlɛn a cɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko tiɲɛ don ko nka k'olu nana sɔrɔ fɛn minnu dilannen don ka bila ko i m'a ye hali biennale nata in na fala ye fɛn dɔ bɛ yen o ma ɲɛnabɔ fɔlɔ hɛn biennale la fɔlɔ a fɔra ko n'i bɛ théâtre dilan i k'i jija i ka théâtre la 100 sarada la a kuma ka 70 kuma ka kɛ tubabukan ye 25 o y'aw ka dugu kan ye n'a ye kɔrɔbɔrɔ ye n'a ye bamanan ye n'a ye fila ye sa aw kana tɛmɛ o kan bon yɔrɔ sisan kɔni o kan ka yɛlɛma a kan ka kɛ de ni maa min ye kɔrɔbɔrɔ olu ka 70 kɛ kɔrɔbɔrɔkan na minnu bɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn olu na o mɛn sabula a bɛ fɔ minnu ye olu fana k'a faamu mun fana bɛ n'olu ye bamananw ye olu fana ka 70 kɛ n'o tɛ n'an m'a yɛlɛma n'an tora tan walikan n yɛrɛ y'a mɛn ko n ka cɛkɔrɔba diminen don tuguni fala ye ale n'u jalo k'a ko pour que ko an ye révolution française bila an laban an ni cɛkɔrɔba tɛna ɲɔgɔn faamu dɛ
a ka gɛlɛ dɛ nka mina tila k'a ka sɛbɛn kalan hakilina dɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ Falaye jalo ɲumanna kuma y'an sɔrɔ yen kunungo novembre kalo tile fɔlɔ DGCC maaw a fɔra ko taji tɛ feere budaw kɔnɔ u wulila k'u jɔ Falaye station minnu bɛ yen k'u ka mɔgɔw bila u ka taa a nɔrɔ yen taji budɔn k'a sɔrɔ olu ka yamaruya tɛ k'a kana kɛ wa Falaye n bɛ se ka fɛn fana fɔ i ɲɛ b'o o fɛn min sigira sen kan a y'a to mɔgɔ caman ye taji sɔrɔ fana dɛ et puis tile fila in na kunun ni kunna sini mɔgɔw bɛ ka taji sɔrɔ fɛn fila ne y'o lakɔlɔsi o ye k'a fɔ ko ka taji feere su ni tile ani bidɔnko in bɔlen a la a fila nka fɛn wɛrɛw fana wolola dɛ Falaye yɔrɔ anw fɛ yan ni dɔ bɔra dɔ de bɛ na min ye DNCC mɔgɔw ye olu kɔni y'a ɲini bɛɛ fɛ sa bɛɛ k'i jija yaasa nin fɛɛrɛ minnu fɔlen filɛ nin ye a ka labato u y'a nɔrɔ fan bɛɛ fɛ bidɔn a ma fɔ ko bidɔn taji tɛ kɛ bidɔn na dɛ nka i bɛ taa sɛbɛn de ta n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa sɛbɛn ta fana Falaye n'e ko motɛri b'i bolo i bɛ na ni motɛri papiyew ye dɛ groupe électrogène i bɛ na n'a papiyew ye o de la sa i ma mɔgɔw donnen groupe la u bɛ taa ni groupe yɛrɛ directement ko k'a kɛ o kɔnɔ dɔw bɛ k'u ka groupe ɲun ka taa n'a ye o fana bɛ sen na an ka cɛkɔrɔba n'o ye Amadu Adi Tal i b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni tununna décembre kalo a bɛnna alamisa donya dɔ ma décembre kalo tile 26 san 2024 a kɔni tile 339 o kun ye alamisa tɛmɛnen ye octobre kalo tile 30 Falaye ta cɛ ka minɛ si se ka bɔ min ye Sheikh Thierno Amadou Ali Tal n'o ye Tijaniya maaw ka kalifa belebeleba in ye Falaye a mɔdenw n'a denw n'a tulomasamaw n'a fufafu k'u ɲɛ mɛnna sira la dɛ ale yɛrɛ dun fana ye El Hadji Umar Tal fufafu de ye donc an bɛ dugawu kɛ min ye cɛkɔrɔba ye Ala ka ɲuman segin an ma hali bi n'an bɔr'o la ko tile fila in na taji ko a bɛ ka basigi dɔɔni dɔɔni min ye Bamakɔ kɔnɔna na lesɔr mɔgɔw olu yalala dugu kɔnɔ surɔ Falaye u ko min ye embouteillage ye olu daminɛna yɔrɔ caman na klaxon mankanw tun bɛ yen maaw yɛrɛ tun bɛ u ka wusanbayi la yɔrɔ caman na farew tun minɛnen don Bamakɔ kin caman na kunungo min ye Bamakɔ dɔnnen don ni ginta min ye sibiri su fɛ aw yɛrɛ ka kuma samedi soir ko kɛra yɔrɔ caman na sabula lesɔr maaw ye munumunu salo min kɛ u ko Bamakɔ faaba kɔnɔna na u ye lakɔlɔsili kɛ yɔrɔ caman na a yera k'a fɔ sa min ye sirabaw kɔni kan mototigiw bɛ yen embouteillage kɛra carrefour dɔw la yɔrɔ caman na min ye maaw ye nisɔndiyalen kun don kosɛbɛ sibiri tɛmɛnen o ni nin sibiri ma kɛ kelen Falaye sigida 4nan kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ yɔrɔ kun kirinen don kunun tɛmɛsira tun tɛ a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko place Kan maa dɔw tun bɛ olu tun taara balontan dɔ la yen nɔ o tɛna kɛ nanzarala ndolantan dɔ ye k'olu kun sigilen n'u ka moto kan yɔrɔ n'i kɔni t'i sigi moto kan k'i bɛ balontan lajɛ o kɔrɔ ko taji b'i kun mobilitigiw fana bɛ munumunu na sɛ feerelaw b'u fanfɛlaw la yen yɔrɔ a ɲagalen don i n'a fɔ a kɔrɔlen min ye lesɔr maaw ye u ko k'u ka munumunu salo fana senfɛ taji feere yɔrɔw fana olu tun bɛ ka taji di hali n'o y'a sɔrɔ jama kun hirilen t'a kan i ko kɔrɔlen olu ye station minnu ye a caman kɔni tun bɛ maaw ye taji sɔrɔ wa u y'a sɔrɔ ka kɛ n'u hakilina ye u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma minnu kɛra nin tile fila in na o y'a to taji ko a nɔgɔyara a la belebeleba o ye min ye o ye k'a fɔ ko ka taji feere su ni tile min ye o ko kɔni o diyara maa caman ye Lafiyabugu communiqué mɔgɔw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka maaw taara ye place Kan kɛrɛfɛla la u y'a ye k'a fɔ jamaba kɔni tun bɛ yen maa bayirika olu caman tun bɛ munumunu salo la yen o kɛrɛfɛla la sa min ye ballon kanubaa dɔ bɛ yen n'o ye Yamadu Togola ye a ko tiɲɛ na ko taji k'a y'a sɔrɔ ko ka dɔ k'a ka moto kɔnɔ ko min ye nin tile fila in ye k'a bɛ se k'a fɔ ko kun jɔrɔla k'a fɔ ko taji bɛna na dɛsɛ ko nka ko halisa k'a bɛ ka sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ bɔ Bangɔni de la nka a ka feerelikɛyɔrɔ o de bɛ bɛn a bɛ sabara de ta suguba kɔnɔ wula fɛ ka n'o feere min ye sigida 4nan ale kɔnɔna na min ye Lafiyabugukaw ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale yɛrɛ kun n'u famana koyi sabula taji o kun tɛ sɔrɔ tuguni k'a fɔ k'ale bɛ se ka na a ko nin kɛra sababu ɲuman ye sa
ale taji dɔ sɔrɔ yaasa ka se ka na baara kɛ bi juma tɛmɛnen ko y'a sɔrɔ ale kirikaralen do taji tɛ yen foyi tɛ yen dusukasi kun bɛ ɲini ka na ale fa nka bi a bɛ ala fo ka ala barika da moto taxi tigi dɔ fana o fana y'a yira ko sa ko ale nisɔndiyara sabula min ye a tun bɛ maa min ta su ni tile ka t'o bila a ka baarakɛyɔrɔ la Balabugu n'o b'ale sara kalo la k'ale kun dɛsɛra k'o kɛ koyi nka ko taji ale ye 1700 la k'a kun da ye k'a ka baaraw n'a ka munumunu salow bɛɛ kɛ a ka kiliyan ka tila ka t'o nɔfɛ Amdalayi Aseyi ka t'o bila a ka baarakɛyɔrɔ la Balabugu maa caman bɛ yen k'olu kun ka sɔrɔw kun jɔra ka baaraw kun jɔra min ye u ka jagomisɛnw ye olu si kun tɛ ka ɲɛ sɔrɔ fala k'a ko kun kɛra dusukasi ye koyi maaw tun bɛ dumuni tobi maa tɛna san wa i tɛ se k'a di maa ma maa ka taa n'a ye fana sabula taji tɛ motow kɔnɔ an yɛrɛ fan fɛ Tour d'Afrique la kununko ni zu taatɔ an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun tɛmɛnen tɛ kelen ye sotaramaw olu tun bɛ ka munumunu min ye bisiw ye ale ni duguta mobiliw caman olu tun bɛ senna ka taa fara moto taxiw kan nɛgɛ kanɲɛ 19 waati kɔni y'a sɔrɔ sa muso dɔ kɔni ale n'a denw u nisɔndiyalenba u jiginna ka bɔ sotarama kɔnɔ min ye Toudakiri kɛrɛfɛla la u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni olu ye min don sotarama ni mobili ɲini na dɔgɔkun tɛmɛnen ko bi kunun sɔgɔma u bɔlen u ye mobili sɔrɔ joona ka se ka taa wa ni u segintɔ ye ka t'u ka so ni ala sɔnna ma sini u na bɔ tuguni ka t'u dayirimɛ ɲini maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma min filɛ nin ye fala ye ko yaasa a ka sinsin fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ni gouvernement y'o fɔ ko ka o labato k'o sinsin yaasa halisa min ye maaw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min nka fala ye n y'a f'i ye ko kura min wulila ko la i b'o dɔn u bɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ taa lakana kɛ a kɛnɛ kan k'u bɛ ka wari minɛ dɛ ko dɔw bɛ 100 minɛ dɔw bɛ 200 minɛ a bɛ bɔ a bɛ kuma dɔ la a bɛ bɔ a ko yɛrɛ kɛcogo la CNT ɲɛma Maliki Jaw nin kalo in tile 31 ale ye laseli kɛ n'o bɛnna juma don ma a ko sa k'a bɛ CNT cɛ n'a muso bɛɛ fo min ye nin waati in na ko ka kɛ ni jamana taacogo ye k'a wajibiyalen don a ka laseli kɛ min ye CNT ka lajɛ min bɛ yen n'o ye plénière ye a ko an filɛ kɛnɛ min kan nin ye ko Mali famana ka ni ɲɔgɔnna ko ye a ɲɛna ko tiɲɛ don an ye embargo ye min ye damatɛmɛ ye min ye sɔsɔli embargo ye min ma kɛ sariya kɔnɔna na k'an y'o embargo ye adamadenya yɛrɛ sabatili halakili embargo k'an y'o ye k'an delilen don a la fana bingaliw bɛ kɛ ka se min ye an ka jamana fanw ma kanw ko nka ko k'a ye k'a fɔ ko ka wuli k'i ɲɛsin donita mobiliw ma k'i ɲɛsin jamanadenw ma k'i ɲɛsin u ka sɔrɔ ma k'i ɲɛsin taji ma k'o kɛ kun ye ko k'an ka sɔrɔ ko k'a sigi a sen sabara kɔnɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen ban pewu Maliki Jaw ko nin kɔni ye adamadenya halakili baara de ye ka maaninfinw fujinɛ k'u bila jamana la jamana minnu bɛ yen bi n'u bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw sigi sen kan yaasa jamanadenw u dusu bɛ kasi cogo min na ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ko fana ko yan nin kɛnɛ in kan ko min ye foli ni tanu ye ko f'a ka o kɛ ka ɲɛsin Mali jamanadenw ma olu minnu sɔnna ka wuli ka jɔ sabati ka t'u ka baara la ka da u ka ɲɛmaaw la ka baaraw sigi sen kan yaasa nin waati gɛlɛman bɛ se ka kun cogo min na a ko an filɛ nin fɛn min na nin ye fala ye k'a kɛ kun ye AES jamanaw ka ŋɔni don u sen na u kana se ka u ka baaraw kɛ i n'a fɔ u y'a laɲini cogo min n'o y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli baaraw ye ko nka ko ni ala sɔnna a ma jamanadenw ye ɲɛda min yira Mali kɔnɔ nin ye ko foyi tɛna se ka o taa ɲɛ bali tuguni wulikajɔ ni cɛsiri jamanadenw ka hukumu kɔnɔna na a ko bi ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don an ka jamana na ko wa k'an ka fasodenw ni fasodenya k'u ni fasoden waleya u ni yɛrɛma hɔrɔnya wa u ni yɛrɛ tanga u ni sinsinni ni wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ni u yɛrɛ ka jamana a bɛ se ka bɔ ni degun ninnu kɔnɔ cogo min a ko nin yɔrɔ in na yan ko fɛn damadɔw bɛ yen ko fo fɛɛrɛ ka ɲini olu la ko sabula ko olu ye ko ye ko minnu n'olu bɛnnen tɛ kosɛbɛ ye k'o ye maa minnu bɛ yen bi ni u bɛ sitɛriniw kabini u bɛ bɔ wuliyɔrɔ la u bɛ sira fɛ ka na ko ka olu foto ta k'u kɛ video ye k'o bila ko n'o y'a sɔrɔ dɔw bolo k'u bɛ ka ŋaniya ɲumanya kɛ ko a kan ka dabila ko sabula ko ŋaniya ɲumanya tɛ sabula kibaruya a bɛ se ka taa bi jugu tɛgɛ wa jugu bɛ se ka baara kɛ n'a ye k'o ye fɛn ye bi bɛɛ lajɛlen kan ka min dabila pewu yaasa an ka jamana a ka tajiw bɛ se ka don cogo min na hɛrɛ ani baden na a ko min ye garisigɛ min Mali bolo bi a garisigɛ ka bon kosɛbɛ sabula san 10 kɛlɛ Mali y'o kɛ
bamanci wale juga wale kɛbaw y'a suguya bɛɛ lajɛlen yira wa min filɛ nin ye senna nin tɔ ye wulikajɔ ni cɛsiri ka na don an bɛ se ka an ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min a ko bi n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko marifaw bɛ taa surasikanw kama marifaw bɛ taa duguw kama bi ko nin y'an ka sɔrɔ n'an ka jamana yɛrɛ de taatɔ ye k'a fɔ ko ka an gɛlɛya ta ka don an ka jamana yɛrɛ taabolo yɛrɛ de la ko wa ko anw maliden minnu bɛ yen bi an b'an ka sɔn o ma an b'an ka an bɛnbaw olu kalikan an bɛnbaw ye joli min di olu ye wulikajɔ min di kɛ k'an b'an ka se ka dɛsɛ k'olu kunna wolo yaasa maa minnu bɛna fɔ an kɔ olu fana ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ ka fɔ an ka waleyaw la a ko CNT kɔni ale bɛ a ɲini gouvernement fɛ a k'a cɛsiri cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na Mali ale jamanadenw u ka hɛrɛ ni lafiyaw a n'a ye fɛɛrɛ minnu sigi sen ka dɔ fara olu kan a ko fana ko min ye wolomasiri tabaw ye cɛ fara muso kan k'u bɛ baara min na su ni tile k'a b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baara kɛcogo ɲuman na jamana fantan naani fɛ bamanca wale juga wale kɛbaw k'u halaki k'u ta tiɲɛ k'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen bali ni dɛmɛbaa jɛkulu jugu minnu bɛ senna ka ɲɛsin an ka jamana ma sɔrɔkɛlaw n'o ye an ka jagokɛlaw ye fala ye k'a b'olu fo min ye an ka mobiliba bolilaw ni mobiliba tigiw ye k'olu fo ka sofɛriw fo sabula nin waati in na fala ye Maliki Jaw ko min ye sofɛri ŋana ninnu ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko sabula bengali ni bamanci wale ye k'u yɛrɛ kɛra seere ye bi sabula min kɛra u ɲɛna k'u na kɛ o seere ye ka ɲɛsin waleya min n'o kɛra n'o ta ka ɲɛsin an ka jamana ma a ko min ye CNT ye a bɛ fasodenw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la don o don k'u waati gɛlɛma in k'ale kun fasoden ɲumanya hukumu kɔnɔna na ba Mali ale bɛ se ka to jɔlen cogo min na k'a ka baaraw kɛ a ko bɛɛ ni kelenya cɛ fɔ ni kan bɛɛ ka se k'an ka jamana ka laadaw tilen k'o kan ka k'an bɛɛ lajɛlen taala ye a ko an k'an cɛsiri an k'an jija nin gɛlɛya mun filɛ nin ye nin bɛ ban bɛɛ ni kelenya ni cɛ fɔ ni kan bɛɛ o bɛna sigi sen kan wa min ye malidenw ye ale b'a dɔn foyi tɛ se k'an kɛɲɛ n'an bɛnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ an bɛnbaw y'a kɛ cogo min an ka jamana yɛrɛ bɛ min fɔ o ye wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya ye su ani tile min ye maliyɛnw ye k'an bɛnnen k'an kɛɲɛ ko to yen ala ka jamana kisi k'ala ka jamana tanga Maliki Jaw général de corps d'armée CNT ɲɛma nin y'ale ka laseli ye fala ye sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye kulela ko taji Gawukaw ka taji o sera olu ma kabini alamisa tɛmɛnen min ye Gawo taji ale kɔni bɛ taa ta Nizɛrikaw fɛ ka na Gawo dugu kɔnɔna na o wulikajɔ tɔgɔ ye ko sirajɛ maaw ka bɔ min ye Nizɛrikaw fɛ Labɛnzanga k'o cɛci ka na Mali yɛrɛ kɔnɔna na ka tɛmɛ min ye Tasiga ninnu fɛ ka n'i yɛrɛ dasi an sɔngo kɔnɔna na ka sɔrɔ ka Gawo kolonkolon ka na min ye escorte ye ani taji nana zen citerne 20 o de kɔni bɔra Labɛnzangakaw fɛ Mali ni Niger dancɛ la commandant militaire min bɛ ale n'a ka cɛdenw olu ye wulikajɔ kɛ sa yaasa citerne ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka s'u seyɔrɔ la Gawo cogo min o kɛra tare Gawukaw bolo sabula laada la kalosa o kalosa olu ka citerne bɛ taa ni ka segin kɛ fala ye Gawuka ka taji sɔrɔ min ye tajiko gɛlɛya kɔni alhamdulilayi o ti Gawo ale kɔnɔna na an bɛ to Gawukaw fɛ yen min ye Kanfirun Alansari ye yen kɔnɔna na sa jibono dɔ ale kurumo jibono 3 o kurumo karila waliya in bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ jiko gɛlɛya kɔni Gawo kan kɔnɔna na o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na sa min ye baara belebeleba sigira sen kan alamisa nin kalo in tubabukalo salen tile 30 min ye wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jibondo kɔni ko k'o sigi sen kan yaasa sɔrɔdasi minnu bɛ kan kɔnɔ
unu ka denbaya olu bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min wolomasiri tabaw a yera k'a fɔ sa Gawokaw fɛ yen min ye nin baara in ye maa dɔ kɔni ye n'o ye cakɛda jɛkulu dɔ ye o ye Tilalti SARL Mali ye olu ye jibondo kelen d'u ma Fala ye jibondo in kɔni mètre cube 12 o de ji bɛ se ka ku a kɔnɔ Général de brigade Mamadu Masawule ale ka yamaruya fana kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra a yɛrɛ sa k'a fɔ ko jibondo n'o ye château d'eau in ye Fala ye borne fontaine 4 o de bɛna sigi a la kan fan bɛɛ lajɛlen na min ye kan yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye colonel Ibrahim Samassa ye commandant de zone secteur 1 sabula ale ni Masawule tɛ kelen Masawule ye dugukoloko ɲɛmaa de ye nka ale sigiyɔrɔ bɛnnen don Gawo kan kɔnɔna ma min ye kan yɛrɛ tigi ye o ye Samassa ye Ibrahim Samassa ale fana ko sa ko nin baara in kɔni bɛ tali kɛ u ka kan ale la taali la ɲɛ i n'a fɔ kan tɔw bɛ cogo min na bi an ka jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min wa min ye ji ye ko foyi tɛ se ka kɛ ji kɔ maanifin yɛrɛ kɔni i taalan bɛɛ lajɛlen ye ji ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin bolodi ɲɔgɔnma min kelen filɛ ka kɛ ni wolomasiri tabaw ni sɔrɔ tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ Fala ye k'o bɛna na sinsin kosɛbɛ yaasa olu ka denbaya minnu bɛ kan kɔnɔna na u bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min ka se k'u ka baaraw kɛ k'a sɔrɔ degun o ma ye a la min ye cakɛda jɛkulu ye sa ale min ye nin jibondo in di a fɔra a ka baara la Masawule yɛrɛ a fɔ sa ko nin kɔni bolodi ɲɔgɔnma min ye a kan ka sinsin ka waleya yaasa ka se an ka marabolo tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Gawokaw olu fana bɛ se ka bɔ u nu ma han ni ji ɔnzɔn kan ɔnzɔn nu wa Fala ye ba bɛ yɔrɔ la jiko ma nɔgɔn dɛ n'an bɔra Gawo an bɛ taa Buguni ni Ala sɔnna a ma sini ntɛnɛn min ye Général d'armée Asimi Goyita ye ale bɛna kɛ Bugunikaw ka dunan ye Fala ye min ye lithium usine 2nan o dayɛlɛli baaraw o de bɛ sen n'a ye sini baara in sa ale kɔni ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen dilen don Général d'armée Asimi Goyita ma jamana ale ɲɛma walasa min ye marabolo ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Wole ye a ye welewelema dabila sa gouverneur a ye welewelema dabila bɛɛ lajɛlen ma sa maaw bɛ se cogo min na ka bɔ ka Général d'armée Asimi k'ale kunbɛn cercle n'o ye Buguni cercle ye ale yɛrɛ kɔnɔna na ale ni min ye u ka cercle yɛrɛ bɛɛ lajɛlen région cercle bɛɛ Buguni Yanfoyila Kɔlɔnjɛba Garalo Kumantu Selenge Welesebugu Kajana Fakola Dogo k'u bɛɛ lajɛlen ka na koyi yaasa Ngalanakaw fɛ baara min na kɛ sini jamanakuntigi u kana a kunbɛn kosɛbɛ i n'a fɔ u ye waleya tɔ ninnu kɛ cogo min na sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ sa Fala ye k'a bɛna don tariku la sabula 1er juin tɛmɛnen juin kalo tile fɔlɔ san 2024 tɛmɛnen kɔfɛ Cakadugukaw fɛ yen Cakadugu Jalakɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko ale bɛ Selenge cercle de kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye panneau ninnu ye olu baaraw kɛlen kɔfɛ yen nin waati na Ngulamina fana ale fana baaraw birikiden fɔlɔ kun dara décembre kalo tile 15 san 2024 wa Buguni e ko a kɛtɔ ta an ka marabolo min ye sanu ni dugukɔrɔ nafako marabolo ye wa Ngulamina gɛlɛya minnu ni baara minnu kan ka k'o kɔnɔna na kɛrɛw kɔnɔna na n'o sera ka ɲɛ sɔrɔ k'a ka lithium kunfɔlɔw bɔ ko nin sen ta fana ko sigi kɛlen don k'u kɔnɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na hokumu kɔnɔna na sa yaasa ka taa ko bɛɛ lajɛlen labɛn ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'u sigi sen kelen ka Fala ye Ngalanakaw fɛ yen min ye ministre min bɛ sanuko kunna n'o ye professeur Amadu Keyita ye ale sera kɛnɛ kan ka bɔ Bugunikaw fɛ yen koyi ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye baro kɛlɛtigi ye wolomasiri tabaw ka ɲɛma olu taara sa ka taa ɲɛbila baaraw olu baaraw kɛ bi ministre selen kɛnɛ kan sa baara fɛn fɛn kɔni kan ka kɛ sini a taara ɲɛda o bɛɛ lajɛlen kan min ye ɲɛnajɛba in yɛrɛ jamanakuntigi kan ka ye kɛnɛ min kan maaw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ ani baara minnu kan ka kɛ ale taara o bɛɛ lajɛlen lajɛ baro kɛlɛtigi ale sara i karitu kɔnɔ tɔ ta an ka sira ye bɛɛ n'i ka fandɛ de Ala ka sini yira an na n'Ala sɔnna ma min ye général ye ale yɛrɛ na se kɛnɛ kan ye ka se ka taa ko tɔ bɛɛ lajɛlen dafa min ye sanu lithium ye ale fana nafa ka bon bi kosɛbɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na sini lithium ye mun ye a bɛna kɛ cogo di mun ni mun bɛna bɔ a la Fala ye an b'o layidu di mɔgɔw ma sini sɔgɔma n'Ala sɔnna ma an b'o ɲɛfɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na seko ni dɔnko la. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo
a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye biennale ɲɛbila baaraw la min ye Tumutu dugu ye ale kan ka min ye siɲɛ sirege naani seko ni dɔnko ale ni maaninfinw yɛrɛ ka tabiya ko olu sinsinni baaraw kɛ Tumutukaw fɛ yen min ye nin jɛrɛ in ye sa yanni ale ka daminɛ irisikaw olu kɔni ka maa mafalen 33 olu bɛ Tumutu dugu kɔnɔna ka bɔ Fala ye min ye nin gurupu fɔlɔ in ye ka bɔ irisilakaw fɛ n'o ye maa 33 ye olu ka sɔrɔkɛlaw bɛ a la maa minnu bɛ sa n'olu bɛ seko ni dɔnko kɛ u ka marabolow kɔnɔna na olu fana bɛ a la u nalen sa yanni baaraw kɔni ka daminɛ maa tɔw ka na olu yalala ka taa Tumutu dugu kɔnɔna ka taa yɔrɔ caman lajɛ min ye ɲɛnajɛ so min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Ali Farika la ni biennale yɛrɛ kan ka kɛ o kɔnɔna na u taar'o lajɛ u bɛ ka lakurakuraya baara minnu bɛ sen na biennale ko hukumu kɔnɔ u taar'u ɲɛda olu fana yɔrɔw kan min ye Tɔnbukutu yɛrɛ sawlen minnu bɛ sa u taar'olu lajɛ baara in sigira sen kan sa Ogon Tour ale ni festival Vivre Ensemble n'o ye Sala Mayiga ale ka festival sigilen Tɔnbukutukaw fɛ Fala ye o fana bɛna daminɛ décembre kalo tile 15 ka taa kun fori décembre kalo ale tile 18 Tumutukaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka don o hukumu de kɔnɔna na ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna a ko nin ye ɲɛbilama fɔlɔw ye minnu nana Tumutu yanni jamana tɔw olu ka cidenw ka se kɛnɛ kan sabula nin forumba in fana Fala ye ale fana bɛna sigi sa Mali a seko n'a dɔnko ka se ka yakubaya ka dɔ fara a kan farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ an b'a dɔn tulo kan k'an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si bɛ san 17 la olu bɛ Katarikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abu Dhabi Émirats Arabes la Fala ye Coupe du Monde o tɛ wa dɔgɔkun 2 min ye olu ɲɔgɔnnaw ka Coupe du Monde o de bɛna taa 10 ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min y'an ka denmisɛnw ye u kɔni bɛɛ lajɛlen sera kabini kununko sufɛ u sigiyɔrɔ o bɛnna dunanjigi soba dɔ ma sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dowakaw fɛ yen u selen an ka lasigiden min bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye Dede Usumani ye ale bɔra ka na u kunbɛn k'u bisimila ko ɲuman k'o kɛ an ka sifin minnu filɛ nin sa n'o ye kadew ye ou bien olu tɛ de 17 junior ya Fala 17 ye kare ye dɛ a ma ɲaami a minnu kun bɛ ka jouer Bamakɔ olu ye jumɛnw ye olu fana ye I17 de ye ayiwa Fala ye i b'a sɔrɔ ninnu kɛtɔ don junior ye sɔɔni sisan min ye kɛnɛ in kan ye Mali kɔni bɛ ka taa Coupe du Monde min na Fala a bɛ daminɛ sini tɛ kalo tile 3 ye a bɛ taa kuncɛ novembre kalo tile 27 n'i y'a ye k'a fɔ an bɛ kɛnɛ kan farafinna an jɔyɔrɔ de ɲɛna an taara o la a yira sa k'a fɔ min ye zen ta jamana 48 o de bɛna kɛ ye kɛnɛ kan ye gurupu o tɛ komi kɔrɔbalenw ta ɲɔgɔnna sa wa gurupu o ye gurupu 12 o de bɛna sigi nka gurupu kelen bɛ kelen kɔnɔna na jamana 4 de bɛna kɛ yen o jamana 4 n'olu jouera Fala ye bɛɛ lajɛlen ni bɛɛ mana jouer maa minnu mana jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ale ni filanan olu kɔni bɛ qualifier ka taa 16e de finale la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana 3e meilleur 3e segin olu fana bɛ ta ka fara o kan ka taa o 16e de finale kelen na n'o kɔni sera sa a bɛ kɛ tigo kelen fiyeku ye n'i tira i bɛ ka minɛnw jɛ ka segin ka na aw ka so o la sa balontan yɛrɛ daminɛli la sa Mali ale kɔni bɛna jouer ani Nouvelle-Zélande nka o ye mercredi don ye novembre kalo tile 5 ale bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 mana tɛmɛ ni miniti 45 ye an b'a yira sa k'a fɔ o bɛ kɛ yɔrɔ min na sa o ye aspirine ye zone terrain o ye Doha ale kɔnɔna ye Coupe d'Afrique Fala ye ko tile 50 b'a n'a cɛ han min kan ka taa Marokokaw fɛ yen n'a bɛ daminɛ décembre kalo tile 28 ka taa kuncɛ janvier kalo tile 26 farafinna ŋanaw jamana 24 olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye Mali yɛrɛ b'a a la n'Ala sɔnna a ma an ka cɛdenw fana bɛ labɛn ka se ka taa o kɛnɛ kan farafinna sa kɔkan kibaruya kelen b'an bolo o ye Tanzanie ye Tanzanie jamanakuntigi muso dɔ Fala ye
a tilara ka se tuguni kalata la a gagné 100 sara la u y'a yira k'a fɔ k'a ye 97 buruburu 6 sɔrɔ jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra sibiri tɛmɛnen min ye maa kofɔlen ye a kun ye fanga ta san 2021 min y'u ka jamanakuntigi n'o ye John Mungufili o bannen kɔfɛ ye a yirala sa k'a fɔ sa parti politique ncinin 16 anu de tun bɛ ɲɔgɔn na nka min ye Ngwaradabaw ye kangarangaw a kun y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ k'olu bila kaso la kalata in senfɛ maa 700 de fatura faaba yɛrɛ kɔnɔ Dar es Salaam nka o bɛɛ la muso ma kalata bɔ a ma dɛ a kɔni ye puwariw datugu ka baaraw jɔ min ye sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ degun bɛ ka don jamana kɔnɔ nka o bɛɛ la a ko kalata in k'a t'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ fala ye n'an seginna ka na so an bɛ taa Faleyakaw fɛ yen Faleya muso minnu kun nana kalan na Sibi ni bayɛlɛmali kalan kɛra u kunna Sibikaw fɛ yen o musow sigilen u bɔlen CAS la Sibi u ka kalan kɔfɛ a yirala sa ko min ye nakɔ foro dɔ ka dilan ka di u ma nakɔ foro in nin kalo salen tile 30 o nakɔ foro taara di u ma Aruna Malikite ni ale ye association des acteurs engagés pour le développement de Faleya premier vice-président ye ale tun b'a kɛnɛ kan ani tɔn ɲɛmaa wɛrɛw muso ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen an ka jɛ ka min ye Mo le Sauveur ale n'a ka maaw ye min sɔrɔ jala k'o lajɛ. Tɔgɔ Aruna Malikite ne ye association des acteurs engagés vice-président ye an bɛ Faleya bi wulada nin na an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ sewalen don parce que an ka musokɔrɔbaw taara formation na Sibi a bɛ kalo damadɔ bɔ bon matériel nana an ye matériel bila ye jardin fɛnɛ dilanna ka d'u ma ka clôturer an nana ka n'o clés fɛnɛ d'u ma bi alhamdulilayi jardin yɛrɛ dili u ma ani bi cɛ yanni clé ka di o y'a sɔrɔ u yɛrɛ y'u bolonɔ bila yɔrɔ la ka sɛnɛ kɛ o sɛnɛkɛfɛnw yɛrɛ bɔra olu bɛ yira kɛnɛ kan yan en même temps an tilala ka na ni minɛn minnu filɛ nin ninnu bɛ kɛ ka bananku transformer de k'a kɛ cɛkɛ ani gomi ni fɛn caman caman bon nin ma an baw dɛmɛ kosɛbɛ k'u kisi damako kɔlɔlɔ ma ani fɛn caman caman ma vraiment anw sewalen n'u bi parce que an ka laɲini yɛrɛ ye min ye an ka muso ninnu ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ parce que n'i y'a jate minɛ kɔfɛ dugu ninnu na musow de sɛgɛnnen don musow de bɛ lɔgɔ tigɛ musow de bɛ tobili kɛ musow de bɛ fɛn bɛɛ kɛ bon n'an fɛnɛ bɛ se ka nɔgɔya min na s'u ma sur place an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que u ka se k'o nɔgɔya sɔrɔ sur place ni minɛn ninnu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye n'o tɛ pour que an bangebaga minnu bɛ yan u ka se ka lafiya sɔrɔ cogo min na tobiliko ta fanfɛ ni dumuniko ta fanfɛla la ni minɛn minnu filɛ nin ye ka d'u ma ni kasabi yɛrɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ CFA wari joli la bon a kasabi bɛ taa fo 2 millions et quelques a kasabi bɛ taa fo la n'i ye tabali ni mansin ni groupe ni fɛn ninnu jate minɛ a bɛ taa fo la. Merci. Aw kelen ka yɔrɔ nin d'u ma u ka sɛnɛ kɛ donc yanni matériel ka di ko k'u ye fɛn kɛnɛ dɔw sɛnɛ donc nin b'a yira k'a fɔ ko baara nin u bɛ k'a faamu et puis u bɛ k'a kɛcogo la. Awɔ baara nin u y'a faamu u bɛ k'a kɛcogo la parce que fɛn ni fitinin dɔw b'a jɛ halisa n'Ala sɔnn'a ma ni semaine na o fɛn ninnu bɛ bɔ yen parce que château bɛ yen ji bɛ yen système d'irrigation o de ma kɛ fɔlɔ u y'o laɲini k'an fɛ ko ji bolisira ninnu k'olu labɛn ni semaine na ni Ala sɔnn'a ma o ji bolisira ninnu bɛɛ bɛ labɛn pour que halisa u ka se ka baara kɛ nɔgɔya kɔnɔ ka taa fɛ. Merci. N'an delila ka baara kɛ min ye Sibi a minɛn bɛɛ de nana foyi tɛ mankeli an bɛ yɔrɔ min na n'a tun y'a sɔrɔ bantara yɛrɛ tun fɛn kelen an bɛ don a yɛrɛ b'a fɛ ka baara daminɛ sisan an kɔni ye sariden kɔrɔla kɛri bantara bɛ turuli ye bon an ye gan ni goyo ani foronto sɛnɛ yen kɔnɔ ne la foli bɛ Aruna la jama ma na foli bɛ Sibinkaw ma en tout cas ni ɲɔgɔn u ka ɲɔgɔn siaman k'an ye Faleya musow bɛ segelin dɛ an kɔni an bɛ sewalen de kosɛbɛ. nin b'a yira k'a fɔ ko a ye formation kɛ minɛn minnu yɛrɛ kan olu minɛnw de filɛ ka na d'a ma tigitigi nin wagati in na. Awɔ nin kɔni y'a yira ko an ye formation kɛ minɛn min ko kan minɛn ninnu bɛɛ dira de minɛnw bɛɛ dira. O labɛnnen bɛ ka baara k'u la. An labɛnnen bɛ ka baara k'u la kosɛbɛ yɛrɛ de an labɛnnen bɛ ka baara k'u ye kosɛbɛ. Merci ni minɛn ninnu dira aw ma k'a ka baara kɛ aw formé na donc nin ye aw Faleya musow dɔrɔn de ye wa comme Faleya commune ye dugu 21 ye a n'a labugudaw
maintenant aw ni muso wɛrɛw bɛ ka n'aw bɛ ka jɛ ka baara in kɛ wa ou bien aw minnu taara former aw dɔrɔn bɛ ka baara in kɛ jardin kɔnɔ an dɔrɔn tɛ kan ka baara kɛ jardin kɔnɔ parce que a fɔtɔ la anw mɛn tagara formation kɛ yɔrɔ la a fɔra de anw de bɛ taga ka formation kɛ n'an nana an bɛna kunnafoni kɛ faleya muso bɛɛ ye faleya muso bɛɛ de ta don k'a taa yama ka taga filawa la mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ jardin baara nɔfɛ banaku baara nɔfɛ da yɛlɛlen don bɛɛ ka na an ka baara kɛ. Merci an balimakɛ dɔ fana bɛ yiri turu baaraw kɛ filawa kɔnɔna na maa dɔ a cɛsirilen dɔ a ye yiri fana ji bɔ yiri la donc k'o bɛ se ka kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn nin ye mun ye fo n'a tila ka ɲɛfɔ an ɲɛna a nana ni yirisun fana ye ka n'o di aw ma a bɛ se ka foli jumɛn fɔ ta k'ale sɛgɛrɛ nin wagati in na. Ne la an ka sigi sisan i ka kuma fɔ. An na foli bɛ n balimacɛ in ye balimacɛ in yɛrɛ Bari Amadu Bari a olu min ye tati sapo n'a sapo ye u bɛ nafolo ɲini cogo min na u ye yirijiw min d'a ma ten o diyara an ye kosɛbɛ an kɛnɛ an b'a fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛɛ la baara taga ɲɛfɛ. Merci beaucoup. Ne taara formation kɛ tile 45 baara digi kala i n'a fɔ yiri pipinière yiri gɛrɛfasi buterasi marikotasi ani fɛn fura dilanni ani fɛn a tɔgɔ fɛnkɛ nɔgɔ dilan o y'a yira an na cogo min ne nana ne sera ka fɛnkɛ dilan bio min bɛ fiyɛ yiri feere la pour que ka u kisi tiɲɛli fɛn ma bon kɔnɔna na ni ye fɛnkɛ de bio fɛn ɲɛnamanu fagala min bɛ kɛ nakɔ la a bɛ se ka fiyɛ nakɔ la a bɛ se ka fiyɛ yiri la n'a fɛrɛna nin de y'a fura ye bon a bubaga fura fana bɛ yen n'a fɔ n'i ye yiri turu sisan ni bubagaw bɛ n'i sɛgɛ a fura fana u y'a ladigi baara la an bɛna o fana dilan k'a di i n'a fɔ an ka baara kɛ n'a ye pour que an ka bɔ sɛgɛn na parce que an ka ɲɛmɔgɔw y'a yira cogo min n'i ye formation kɛ n'i nana i kan ka baaraw de kɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka bɔ a kalama k'i ye formation kɛ i ka présentation kɛ fana i ka mɔgɔw ye pour que u k'a dɔn ko i ye nin kɛ a dɔnniya b'i kunkolo la alhamdulillah ne ko nana ne ye formation min kɛ nana n ye caman kɛ n ye buterasiw kɛ u sɔnna n y'u bɔ k'u turu buterasi ye min ye ka yiri bolo tigɛ ka kɛ yiri si ye n y'o kɛ a sabatira n y'a turu n ka jardin na bon kɔnɔna na a y'a sɔrɔ ne ye pipinière baarakɛla de ka kɔrɔ n'a o n'a faleya fana n b'a fɛ ka na ni fɛn dɔ ye pour que ka yira faleyakaw la k'u ka mɔgɔ dɔw bɛ kɔfɛ min bɛ baara kɛ i n'a fɔ jardin baara bɛ sabati cogo min ne o kɔnɔna na ne ye ninnu labɛn ka na n'a ye ka présentation kɛ n y'a yira an ka faamaw la u ko k'a bɛnna ko u ye fɔli kɛ ne ye kosɛbɛ. Merci nin b'a yira k'a fɔ ko produit chimique foyi tɛ nin na nin ye yiri gɛrɛgɛrɛ de ye. nin ye yiri gɛrɛgɛrɛ de i n'a fɔ yiri bulu minnu ka kunna ani minnu kasa ka gon ani minnu ka farin ani minnu sɔfɛlen don i n'a fɔ foronto ninnu olu de bɛ dilan ni nin ye. Bon a bubaga fura fana o kelen de don mais différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni m'o dilan mais ni Ala sɔnna n bɛna dilan inchallah. Je suis le père fondateur même de l'association des acteurs engagés pour le développement des Faleya. Donc ala ke ne tɛ association ɲɛma bi mɔgɔ ne nana ne bɛ mairie kunna donc mɔgɔ wɛrɛ de nana ka bila association ɲɛmɔgɔya la. Donc bi n'i y'a ta k'a lajɛ remise min kɛra nin ye remise nin an ka musow taara ka taa formation min kɛ Sibi ka wa i n'a fɔ banakun bayɛlɛmali la ka kɛ cɛkɛ ka kɛ tapioca ye ka kɛ gari ye donc o ka formation fana kɔfɛ association ye a tɔgɔ 2 hectares ɲini ka clôturer ka forage k'a la ka baaraw bɛɛ kɛ en même temps ka banakun ɲini alimanw fɛ ka na ka banakun turu a kɔnɔ aw yɛrɛ tɛmɛtɔ aw bɛna ye banakun ni balolen don donc au delà de ça association in fana u ka formation kɔfɛ comme u ye formation faamu u ye a tɔgɔ équipement fana ɲini u ye alimanw ye équipement fabriqué ka na aw d'u ma o équipement yɛrɛ de remise kɛra sisan donc maintenant walasa an balakaw fana pour que k'a yir'u la k'a fɔ sɔrɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ min tɛ damadingɛ ka taa damadingɛ kɔnɔ donc an b'a ye fana an balakaw bɛ taa damadingɛ kɔnɔ waati bɛɛ kɔlɔlɔ de b'u sɔrɔ donc c'est pour les pousser vraiment k'a yir'u la k'a fɔ u ka activité wɛrɛ bɛ yen nɔ ni u bɛ se ka nafaba sɔrɔ a la vraiment au-delà même de l'orpaillage k'a yir'u la fana kɔlɔlɔ min bɛ orpaillage la o kɔlɔlɔ tɛ nin na donc pour que nin bɛ kɛ ka walasa ka an balakaw kisi donc acteur engagé yɛrɛ
engagé dans ce sens de voilà ça kanga communauté on deme oui musoloka mo bisaba former na chiko mina kana donc oui engagé ni fana tateno kata o former comme élevage bovine na kana donc don nata wala bina wolu fana nga ato o kapeka mara yoro la benga duma ka beka do sanga duma were ba vacciner ou ba entretenir ou ba faire meke ou ba faire donc au lieu de prendre des vétérinaires ailleurs kana no commune kono donc atra engagé a kuma la kuchuna atra engagé bien non vraiment pour accompagner la commune et dans le sens du développement parce que ni anye barao barake atra engagé à accompagner ala ambeka docteur Soumou équipé ni au pour la cérémonie de la les 4 juin les 5 juin passé atra engagé ka Evrudo Dar Salam équipement atra engagé ka Evrudo même aujourd'hui anga c'est comme ça na mi kanga daele koflabe na infrastructure be non ni équipement faut été na te fonctionner et atra engagé de bina afana équipé ka électrifier ka dama donc vraiment l'association des acteurs engagés sur nos partenaires sûrs et on est walé mena que ça va vraiment ka balaka oui aujourd'hui en balaka nous ou contenté de et puis courage fato de bola parce que vous fait woko banangu dronte ou 2 hectares de diruma c'est bien sécurisé ou tena ou focaliser banangu bara dronga ko bena ato nako bara ou ne fait on faraka donc aka fara banangu baraka iba c'est ça nous banangu ni ato cheke ou ba mise en place que ou yere ba faire ou wan sora la ou buka musa kam senu ke ka soro manta ou yere de goût demanding kono vraiment ba acteur engagé faut dans tes folie mina vraiment ba faut na continuer dans ce sens parce que jamana e fait de mo be min bla kuna il faut que c'est-à-dire amasi ga bolo courage ka faut c'est l'état central qui doit tout faire pour nous à notre place en joro mi anga sigida la ngwa OK maintenant ensuite l'état central viendra pour nous compléter vraiment o ko me ne fait ka faut ambu faut dans tes folie mina merci komi awere boraga janu lay tugamna ni muso ko fele nun kon nun so jara ko sebe ka keni ni minen ko fele mi no olu kon diruma o ya jira ka fo ko ni minen nun kon na ke sabe ka degun chama ni nga obli ka bo olu kan sabla olu kon me degun olu kon la olu ka muso la ko chama olu kon ni me boyno dama dan sigi an ka bi don kibaruyaw la Fala ye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ ni Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni si tɛ kelen ka Faleyakaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman association des acteurs engagés pour le développement de Faleya a tu tigɛbaga o ye Alhaji Keyita ye ale ye chargé des affaires courantes ye bi Faleya mairie kɔnɔna na min ye maire o jɔyɔrɔ o bɛ ale de bolo Haruna Malikite k'a fana fo min ye vice président ye Sidiya premier vice-président ale de bɛ président jɔyɔrɔ la nin waati na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali.